Nana anganjija bokun akakonye akanafanye akanafoti kote te ayo oteche bakoro dambe oteche bakoro jamunanye ni imanye ki nana to ka kuma do sedi ka bo point A la kata point B la odido o franje ngona na sai jije ka ku ka nobla jije ka kugla o navegla ka kenyumai navegla mo kaseka nafala bwala akaseka aywa faso nafa aka ika dugu nafa aka ika kabila nafa aywa angan kesiri angan jija mashi kana jo ika ketala mashi kana jo ika nyorota ina eki ta ingabani o fitini nanyo fara nyonga o debe ka faso jo beki take aywa bena isiko ke ho neta ko ojoro ko nyemna on joro ko nyem faso kula faso on da o nyembala apada ben yorobe faso la beka wulika jo abiseka faso fero yelema faso kono beka wulika jo abiseka adama de do ka table do yelema faso kono donc en kan do ka fo ni yoro de bi bela beni jo rodo imaye ko alika fato ni ya boy ka sokono do mina ibina na fayo do o de ba yi anaka fo am ben naf do ro de be faso ko ina muno me ka mara u tate faso nye katemanga u temali nye katemanga u kala nde ko ka temtoka tekse akute ko katemtoka o ya ala ka kuyi ne ala yo ke watini o anga njiya sa amese ka deme mundu anga faso yi ango do amese ka aywa jugorma do munga anga faso yi ango do jinet na jigi kana maliglan en place la wo klot na jigi kana maliglan en place la aywa am malion de do maliya do de ba barake o maliya do de be aywa wika do ke ka sacrifice ke ko ingo de lawo o anga chesiri mali mako be belabi mali mako ba de belabi janva munbe mali kungabi foi tese ka faso mbo akono nanka nyominete anga nyomine mbise ka kanga nyomine politique ko kele uteba joro ko kele uteba nyima ko kele uteba o adama de datugo o an datugo o hon o problème de leadership c'est inhérent à la nature humaine, c'est-à-dire que ni groupe bla à la nature humaine rete ça, c'est-à-dire que al de na ko kono na iba ka fo même au niveau des troupeaux et tu as baga ni fo ntia la iba ka fo o problème de leadership va poser donc o ye ko taboué mais on a la hakli on débat adjectif mais ça fait mu problème de leadership ya ango keleke mais mu ne façon reka bagi an bebe nyonzo muna leadership ko to la de ni ngara darula ngakla ambeka ngawuli kanjo ya ambeka kele anga nyomene ne bagal tukula nga folunta ni bawye ay wa bisimila klidu so ba safe ni ne donga biklena brama tawre abe mege kala fula ay wa ani ay wa klidu meja jabarani amba faye sa ay bi ko ne ko kakulugo kibara o abida kluka jamana tabulo kibara munde akafamu ko nunu akawala mali donga uka jamana kodon uka jamana kibara don uka jamana chien don munte mu kai nokote muna abusimila klidu safe Uwinga ko kidal tinya ko aka fo mare donye ji juruye ci donanda sigu o ko ka chifo o ngakla ci ngoni sira se ba ko sira kidal kun tiamba ko no ko ka wala moyi o nyimo ayaw jija sabula mali metre carré kele ka te to mabulu de ngap makorodo nazara ko wulika joke no e français no wula no ka emelai brama ni akli jagabo fu veke media occidentaux la ni kelen de fo abeya wati ngo français be fait ka Palestine coura de créer farafina ni ave famu aka famuti Palestine coura nyumye ni awe mali famu sabula bi ulu bulo ba uda kono au sako bulula na yo keka au profiter kata rébellion ni font créer kana kwa be malikla wa mo fon wala tekui génération fumbe bina mali fanga kono a génération beba tenter ka récupérer fo mun de sara no ba blay do bina ba tay o yemu yo te Palestine ko yandala mali faso du ko la beto mabuloa musala katewa wuli ka jonu no de o wa do rete nganga du ko fen ko de do ko fo mali on ka no ko bula ko ye kele o kele jien kono bi
fenko keledo kele fuiti ni ko bli ko ay wasa ni ngadu holo do mena de kasani kasawdi bla ni wona de ito guerrier bli ni ko no lu kala do lambi sigi foko be baye parce que wa foko ni kele na fandaye il guerrier bi ni ko no c'est économique il kele yimar fakki to ni dugukulu ka andu kele na bi 21e siècle kana ni ngale ke burama fenko do ni ta fengo ni don ibi ngali kasa ka ni seka luke a fengo itugudi mali tadam na tugudi e fengo tewa engo wati ni mo hakli bala Amadou Toumani Touré ka deuxième mandat campagne kono la candidat fait temena 2007 Broma iba ka fo yo candidat be ni ngatele la ni pétrole bora chini mali la e ka programme munye ibina mo baraka ibina kata. Parce que déjà, Amadou Koungeme a un vaste programme de lancer, c'est-à-dire qu'il y a un forage, il faut commencer à couper le forage ou d'amener. Awati, aouni, mouye chargé le pétrole, na, kola, ou na, ni, ok, ou tel salamou na wati, ou y a restitution qui est pressée, ou ben niveau mounaka, peigne fa wati. C'est-à-dire que, ni, révélons nous comme ouli, amoute kalowaro soro, pétrole dengo sénique, mais d'amener malikono. Donc, au moins quoi avec dame na sisa ni to wi ya isa ka fo chin la sa ko ni bara ko no ta la ble pétrole bi le bina bo ni du déterminer que société ni pétrole ngu ko senambu lula italien kumbala australien kumbala sud-africain kumbala mais entreprise française kelen kunta pétrole boko la français entreprise kelen kunta la au delà ça ko Amadou ma ya me ebeta pétrole denga klakla mo ni nyonje na on na ka yoro tika ka be ka dugu la dun ki ka jamana de kla ibe fa ka yoro pétrole boka tika ka bi ka jamana na au-delà on a créé ko MLA mouvement national de libération ibe mo libérer o mu bo e wa ga ho français bi na do mo na o vana klela ka tota ko serval donné maintenant ka ale ba ka yoro de marqué quoi na l'état yoro mie ale ko na le sa woro la ale ba ka territoire de marqué serval donné nous dit français na to que la ko to de ta ko daire là je viens marquer mon territoire c'est vrai une opération servalier vraiment yoko femme ça amena territoire bien marqué au corps mu ba don indépendance de la auma mais les ressources ne vous appartiennent pas ces ressources là c'est trop précieux pour vous. Le pétrole, le diamant, l'or, l'uranium, le manganèse, le fer. Akacha quoi, ni ma pesite kabakodo. N'intérêt qu'à comment y était. Francis institué étudie mon quai depuis dans les années 1956-1957, ou qu'a institué recherche mon quai sur les ressources du sol malien. Ou lui dit il faut faire un faux konembe, ou un bébé dans nos zones de kono. Mais c'est qu'à dans mon doka hein. Diamant moka diamant ngo diamant yo anga mo be libérer faire de diamant yo wi diamant de banga tendien ka be a chama de be uli de afo depuis 1956 57 wi a tutu ka ba san chama be pétrole be uranium be fer be manganèse be lithium ouais kabako o warka cha diamant be warka ta fer be lithium ou un téléphone ni ordinateur une fait là aller de bedou kono donc ou barat ça quoi il tire téléphone fait nous développer bien lithium donc qui maîtrise aujourd'hui ça dit que ces ressources et la technologie qu'on a c'est avancé et c'est qu'elle recherche bon kaka maintenant tu es boulé ici donc on a dit un bébé dit l'eau non c'est à dire que kabakodo parce que dans les années à venir dignement sur l'île on a commencé à réguler. Donc yoro ni jikurudi c'est-à-dire que anga change non fala mo yaru balbamo lawo change ngome change sigme jikurudi ça fait il faut tester cette zone précisément à sigme jikurudi ça fait bon gazi obe c'est-à-dire aiba amse ka fo bolita ban gazi obole quoi là au tester clé là mamu la kale nyera tala kata ntra visiter usine de platerie opmbe vraiment alors ambe platerie mon que safuni fe mon ganga sola on ga platerie amba malita abe boko fe kana diro a
kulu de bɛ Mali bolo a ɲɔgɔn tɛ farafina si a ɲɔgɔn tɛ maa si bolo a kulu platiri kulu min yɛlɛma k'a kɛ platiri ye o kulu vraiment k'a janya n'a fɔra ye a kana bonya kunkolo ma dɛ a longueur o ye kilomètre 60 ye a largeur o ye kilomètre 40 ye a filɛ o tɛ salit kulu janya ka taa o ye kilo 60 ye o ye min sanfɛ yɔrɔ kulu ye fɛn ye i b'a sɔrɔ mun bɛ sanfɛ mun bɛ duguma o ka bon o ka ca mun bɛ sanfɛ ye donc sanfɛ ta de janya bɛ k'a fɔ o de 60 km de long 40 km n m'a fɔ mètre dɛ n ko kilomètre de awɔ i n'a fɔ Bamakɔ kulukɔrɔ donc kulu o de bɛ yen bon o kulu n'i y'o ta i b'a ye k'a fɔ Mali bɛ se ka 200 300 ans 400 ans kɛ i b'a faamuya wa an bɛ farafina bɛɛ servir plâtré la Mali de bɛ farafina bɛɛ servir plâtré la o usine i b'o dayɛlɛ bi i tɛ sali ten maa ma baara sɔrɔ a kɔnɔ bi maa ba fila maa ba saba don usine tun dayɛlɛ bɛ Modibo Keyita tile Modibo tun ye usine dayɛlɛ an ka foli an tanu bɛ a ye baara kɛ n m'a fɔ ko bɛ ɲɛna dɛ nka a ye baaraba dɔw kɛ ka bila n'u tun taara ɲɛ bi tun b'a sɔrɔ yɛlɛmaw bɛ k'o la bi ma d'a la ni bi tun b'a sɔrɔ ko sini bɛ Mali ɲɛ dɛ o usine de plâtrerie Modibo tile waati para que maa minnu bɛ baara k'a kɔnɔ o tun bɛ taa bɛn maa 600 ɲɔgɔn donc e ko waati lajɛ bi ka na u ye usine jɔ usine minɛnkolonw bɛ yen usine a furu n'a fɛnw bɛɛ bɛ yen baara tɛ k'a la maga tɛ k'a la donc Mali gouvernement n'o nana n'o y'a essayer k'a bɛ intéresser tɛ sali tɛ zone ni fɛn in na rébellion ni mouvement bɛ wuli sociaux bɛ wuli ka e ka fanga kɛ o dafiri awɔ fanga o fanga nana n'o ye ɲɛsin kɔrɔnfɛla ye ressources ko ma e ka fanga ko banna faransi kun dɛmɛ k'a kɛ ten de donc a tɛ maga la awɔ du u b'a fɔ ko on est un pays pauvre mais an ka ta an ka da ɲɛkɔrɔ diɲɛ kɔnɔ bi ressources bɛ Mali dugukolo jukɔrɔ anw ni faransi jɔn ye pauvre ye mun bɛ faransi pétrole b'anw fɛ yan uranium b'anw fɛ yan diamant b'anw fɛ yan sanu b'anw fɛ yan fer b'anw fɛ yan manganèse b'anw fɛ yan bauxite b'anw fɛ yan lithium b'anw fɛ yan babolo fila b'anw fɛ yan sanu bɔ yɔrɔ joli b'anw fɛ yan olu na anw jɔn ye fantadugu ye nka dɔ de kɛmɛ k'i sila dɔ kan k'o to fantanya minɛ kɔnɔ k'o don o n'o ka nafa sara cɛ n'i magar'o la an b'i ka fanga dafiri n'i magara nin na an b'a kɛ tan donc c'est comme i n'a fɔ olu ka réserve a réserver olu de ɲɛ ka misaliya ta o kan ko nɔgɔ b'o la ye n bɛ faransi société kelen ta n'o ye Areva ye n'i ye Areva ta i bɛna ye k'a fɔ réserve de dɔw ɲɛ nɔgɔ t'a la Areva ye société n'i ye Europe ta bi Europe faransi de ka recherche bonyanen bɛ bi uranium ko sira kan ni pays tɔ bɛɛ ye donc n'o ye nucléaire sira ye faransi de ye nucléaire développé kosɛbɛ donc i b'a ye centrale nucléaire fɛn bɛ bi Europe dugu tɔw la a caman bɛ yen faransi de b'a baaraw kɛ faransi de b'u ravitailler donc o faransi ka o société min b'o kɛ o société de tɔgɔ ko Areva donc o Areva o bɛ uranium fulama ta Niger ni n ko a fulama parce que hakili b'a la o Tanja bɛ waati min na Tanja ko ka uranium kilo kelen han ko k'a kɛ 200 ye faransi Tanja kɛlɛ parce que waati y'a sɔrɔ u b'a san uranium kilo 40 Niger mais a kilo kelen n'i taara olu bɛ taa di yɔrɔ min na ka taa kɛ baara yɔrɔ min na kilo kelen e ko fɛn to 40 kan awɔ Burama de fɔlen filɛ dɛ a kilo kelen fɛn b'a 40 sanfɛ mais a bɛ ta Niger fɛ dɔrɔmɛ 40 diyagoya fana han ni pouvoir mun nana n'o y'a se k'a bɛ yɛlɛma don a kɔnɔ u bɛna ni coup d'état k'u ka fanga dafiri donc après le Niger Areva o marché bɛɛ bɛ Areva bolo bi Europe kɔnɔ la marché b'e bolo ravitaillement matière première tɛ e bolo o bɛ kɛ cogo di donc Niger u bɛ ka Niger de ta bɔ maga tɛ kɛ Mali ta la ni Areva Niger ta dɔgɔyara waati min na Areva mɔgɔw bɛna se Mali ta ma waati min na o waati Mali uranium bɛ sɔrɔ ka bɔ donc anw mɔgɔw bɛ wari la bi anw bɛ fantanya kɔnɔ
on be Congo kono on be Sénégal kono olu mugo tola on ressources be ate bom ate kala ate di ma vraiment ate fele ma vraiment abulu li nous mugo salama do mena ubna kabako vraiment na ko nunu wala odila na for ye ningo ko mo ngo gero gerbe dinye kono be ele économique odila nyin dadu anga anta yoro ina anga économique ma woro famu akana ke mo kono ko kele langolondu akana ke mo kono ko ka wulite ka marfatati ko juwa fini dundu wulito ndi dofa kalundo c'est pas ça. Donc il y a des programmes tracés donc on a tout kono terrorisme ko ni fond na greffa kono o ko ele beto bi ngamina parce que ou qui calcule que amena ambe emela keta voilà libération donc à pression que ou yoro mine ambe mal pouvoir pression que malika donc voilà amena ni ministre yi ou non yi ka que zone de tampon awo a otite ka ya vraiment fan fait ya la moitié off en fait donc quelques années na 10 ans 15 ans sur là amu sur ka référendum que nord là ka sur ka ira ou kuka autonomie ta parce que si ça nous est vraiment amena ko me femme ko si ça Tombouctou Gao Kidal au Mali fait. Nous n'avons pas qu'on interposer. Quand on y couille, Mali gouvernement te se ka barafou et kei. Kadaka insécurité qu'on kono. On ni Mali gouvernement est 100 ans duru soro kono ka foko Mali gouvernement te ka barafou et kei au dugula. On y ko domno 100 ans duru ko fe ko dugula moment ku ku yere ta ka Mali ko la ou tout yere tawa. Ferrain de flenier. O la ibita korofe wati la kabe ibeka be fangala ni kulebo nga anga pama docteur fa mayor la ngonzara korofe ni bara ba fin ya be ka fo ni ko ministre be ka bara oke mais Mali gouvernement ka bara te ka irana ngo c'est très dangereux dangereux Mali gouvernement de kan ta ka bara oke na mo ministre bina en contrepartie Mali gouvernement pourcentage ta Mali ministre pourcentage ta mais qui a cadeau état de bé mais l'état de boui ministre de beka kuita ministre de beka toroso glan ministre de beka sra glan ministre de beka terrain sport glan ministre de beka keta donc où est le gouvernement et bita samu wan soro law ni mahamake hakli ko ni ko dura mo mako wera ta ka bo mali law tu wera tawa faire des flades bolo ko Soudan du Sud akla ni to ko de law anya to donc c'est très stratégique d'orité à ressources kodo bon on ressources fona pour que mo kayro do famo ni Mali population ta bon a tiara sa ko ni région sabay région simsen na la kono mais mo ba fam ya muna o te région ba sabay no wa ina fo tomo région Gao région Kidal région ana ko sabay o saba ni o saba tabi et vraiment kabako do ça représente à peu près 75% du territoire malien à peu près 75% du territoire malien j'ai dit les trois régions Tombouctou Gao Kidal. Les trois régions représentent 75% du territoire malien. Mais Niata, en termes de population, il représente 7% de la population malienne. Bon, donc Kidal représente combien % de la population malienne? Peut-être, ça ne va pas dépasser les 1 et quelques % de la population malienne. Bon, ni au Franta, évidemment, sur le Mawara ou Malion, nous y a bon Maliko là, c'est ça. Moi, on va la tuer, au Franta na Tchayao. Donc maintenant, les ressources ils sont prêts à entretenir ces quelques nombres de personnes de Kidal. Mais les ressources manga do Mali là, manga investi Mali là, manga boka Mali jo. Oh, parce que les gens veulent faire tabara comme un gars ça. Allez n'y a les ressources do bo à 0,001%. Ni au takibo claque Kidal ou milliard de claque la tauche. Donc vous préférez alors état malien kasoro, akana keka mo dugujo, akana keka on développer, akana keka keta. Voilà aussi la stratégie. Donc, nous nous faisons, anga donc à fo, gelem ma enkampi, insécurité ma enkampi, dorete, anga doujukoro ko fond de kodo, na fasala fond de kodo. Nous te qu'on fouetala. Nous qu'on vraiment ma kono, on ma oro wese ko fani. Ayo vraiment, ame puma kenengabi, anga kui. Aho, nous faut de femme, moka femme. Et les sous kui nidu. Nous bora kono, ni kore mba kono, munte na fasala fo kui. Oka fa nyango famo ni te Mali beba don sia kota envers dine kota envers ni ka o komure luta ande fe mu shidon ko luta tata ko choko u dobe datu ya fe u ta do wuli ya fe alo foko don dobe nona ya fe o dalarta sawatina u ta tadu ya fe on to donde donc en bas do fe ngoro yo ko yi
mais a ko min bɛ kɛ ka ko wɛrɛw de datugu ni ye camancɛ in ta bi en 2013 faransi bɛ na don min Mali la Burama Kidal territoire mètre carré kelen kun tɛ yen min bɛ Emela mɔgɔw bolo o don y'a sɔrɔ terroriste ni Yad Agali Mujawo ni Hakimi ni n'a ka antidine international ayi ayiwa n kɔrɔkɛ de ta international ye o de ye international d'attaque y'a banni ale ta ye antidine donc sisan olu de tun bɛ ka Kidal dugu bɛɛ minɛ Emela mɔgɔw k'u gɛn ka bɔ yen minnu b'a la bi haba au conseil des awadi terroriste taara k'u bɛɛ gɛn ka bɔ yen Yadi y'u bɛɛ gɛn ka bɔ yen Faransi de nana Kidal ka Yadi n'a ka mɔgɔw gɛn ka bɔ yen ka sɔrɔ ka na ni Emela ye tuguni ka na Emela installé kura ye tuguni Kidal a kɛra diɲɛ bɛɛ ɲɛna donc o don an ka camancɛ n'o ye Mali camancɛ ye surtout la région de Mopti ka na Segu parti dɔw la o y'a sɔrɔ o don n'i y'a fɔ olu ye ko terrorisme ko bɛna aw fɛ u b'a fɔ ko ye mun ye mais an nana mun ye Faransi bɛna san 2 san 3 sɔrɔ an fɛ yan san 2nan yɛrɛ kɔnɔ u nana dɔrɔn ka na camancɛ barase k'o bɛɛ ɲagami ka don ɲɔgɔn na Maliens yɛrɛ ɲinɛna Kidal kɔ donc la stratégie est telle que y'a mɛn n'an ma ko wɛrɛ di ninnu ma k'u préoccuper u b'u gɛn an na sisan bɛɛ bɛna wuli k'i jɔ sisan ko Kidal donc an ka baaraw tɛna ɲɛ donc an bɛ fɛn wɛrɛ du kɛ bere mun b'a to ayiwa sa bɛɛ bɛ ɲinɛ Kidal kɔ o de kɛra duguciw ye anw ka Mopti région kɔnɔ o de kɛra fagali c'est-à-dire que n'importe comment quand aujourd'hui je suis désolé d'entendre l'Union européenne dire que il y a eu génocide comme ça là-bas, il y a eu génocide comme ça en Ukraine. Tout ce qui s'est passé en Ukraine, le double s'est passé ici au Mali. Le double. Le double. Ukraine dugu ka bon dugu. Mais on dugu kutum tira ku boy pep. Qui a parlé de génocide sur le plan international? Qui s'est levé? Qui a branché? C'est-à-dire des tueries n'importe comment. Notre armée a été massacrée n'importe comment. Des crimes de guerre, des génocides. Qui a branché? Qui? Quand tu tues quelqu'un parce que pour des raisons de race ou de religion, nous m'avons fait des génocides au Koulubana. Nous avons fait la yambofle. Nous avons fait la génocide de foyer. C'est-à-dire qu'il y a un gros fara kada parce que les religions ni chiam rodo ou fara kama. Parce que ou ni chiam rodo. Ou les nous fara parce que nous disons rodo. Ou des génocides. Oh, on verra. Ma joli fara ko parce que ko flado. Ma joli fara ko parce que ko dogondo. Ni génocide tout le monde. Ni ko crime de guerre. O ye ka guerre saria o ka bango olu bala batotewa. Ni ota. An ka sarasu dara ya ku se siriku bolo siriku égorger agelok ku kono fara agelok. Bi an yebe ce pays là avec ipangata Ukraine. Mais ce pays a quel mata Agelok pour aller voir les crimes qui ont été commis à Agelok. Des images sont là. Les auteurs de ces crimes sont aujourd'hui les amis de la France. À Kidal. Ou quand il faut aller, nous on veut comprendre. Un crime de l'écradognon. C'est-à-dire que vraiment 153 militaires. Et bien, il faut aller à la wele da agelo ko somo da kele ka be fara jema mun ko be ala no e tamasek na arabu mun be Mali armée la wulu jo ka marfa cici ulu tona wu siri le bolo siri ka kala ko jo ka marfa cici ulu tona mo si pebe ka to de détélé ko fara le mo lu ko lu nyabo de la Ukraine ko de kala Ukraine o bole ko ala si ma mun ko ma ala sisa wulu kantike ka do kono fara ko mugu sama ka bo fo ka tu ni bi yoromi ngo kɛra o kɛra Agelok joli y'o kɛ an bɛ foli ni tanuli da Maliki Kulubali ye magistrat mun don a ɲɔgɔn man ca ale de ye mandat d'arrêt international da o kɛbagaw ka Mali kɔnɔ yan a dɔw minɛna ka na bila kaso la Faransi tilala ka na pression da IBK ka gouvernement kan k'u k'u bɛɛ bila Bathily était au niveau du ministère de la Justice et il a accepté Bathily mun bɛ kuma par haba un juriste, il est démissionnaire de l'État. Quelqu'un qui veut la justice. Une justice pas mal d'arbre, trop mal boulot. On a vu. Le vrai juge, Kodo Bekeba ou la Nete Sekan Koudon l'État. Mais
il a accepté. Selinjini Chou, moi de Selinjini Chou la wati entre 2h 3h du matin pour maner de bekafié 2h 3h du matin moi de Selifitini Kou la wati na outra mobili joka eni kasubomba 79 terroristes arrêtés ka bella bo entre 2h 3h du matin Kou labla Souibeka bâti le ministre de la justice. Ouais, sur le procureur Daniel Tosoge, Daniel Kou abada allait à papier signé, allait te genaye, allait boulot de douala, à te genaye. Ah, Batili ni Daniel Tosoge ka fonyon madame naye. Ah. Mais il a accepté pour pouvoir rester, voilà, parce qu'elle va pas placer dans fait. Mais non, do, n'a le compte ministre de la justice, ni justice pour ok. Batili pour me mouvoir, malebe bado. Tiens, il y a un débat de 20 un monde sans terrorisme, radio Clédo, anga wala ka famu. Alors, vraiment, Dominique Doula, allô? Allô? Alors, on a tout cassé, aywa, amara kone, anga foulé, antanu baye. Aywa, aye, bismillah, aywa, studio kono, aywa, sa, negadou sera, ababolo. Aywa, allô? Aywa, amara bena fanyo utara koy aywa ka wala ka famu 20 un monde sans terrorisme radio Clédou. Allô, salam alaikum. Alaikum salam demaya. Ah, moi je fais tout. Alhamdulillah bismillah. Ah, tu wala eklala bela. Aywa aya to dafa. Ala kana njigi tanya. Amira biama. Tiana docteur wi fodo mais fana ko no funa wanken ak modola. Alhamdulillah. Malian dembe sigli men mo ne refi. Mwana mi aunta boba ka doni ala te nga on yere ka tisi la bisila kama bola bele ba ala kuna jindo ko tila ngere to tingere ko ala ga doro ko mo doro almo ba me bola ya no na na ga chila jamana nyo jamu me bla ta foto ne ko ba ma to bla ha dota ha ne jamana ko nan de me ko ke ka kuma njado de ngoki ko kuma ka do faraka coopération te Allemagne ni Russie cewa coopération be enu ce e ka gazi ne e ka pétrole sinami wulu de la mais ele be wuli kana fo on ya ko on no kana coopérer on ni na coopérer on na keta awa ta ma fanya ya no ko ni kiti sa jano e ba no ko on be se ka ta fo Allemagne bo Allemagne itega bo Mexique bolo wala ni Canada kana coopérer blé wala ni kana keta blé on da se ka to fo wa allez le bien enfant ya ani ninga coopérer ani ninga na coopérer téléphone be craché il va ce qui t'est passé voilà mais on bana ka bara de ga sino ala ma on balo tirim ko yalla di ko no wallahi ala ma on balo tirim ko yalla ala son alkaman be tegene ikren wallahi ala du gram ala du ko gram mali avec lay no abi nyaga tame ikren ba ibata segu photo moktu voilà ibata segu photo moktu ego lege anga projet baw non nyere la modala fen mo ne re biru na ni démocratie ko yanta ya fa de wallahi yanta ya fa me du kelendi misalia la a dugu donne le way désert yoro do chenje maroro no Tombouctou mais ngo autosuffisance en riz au Tombouctou c'est-à-dire que la ville de Tombouctou bi sa ayere ko malo la amogo tem wara ka doni malo Tombouctou il y a le projet d'Aïe Amadia Obe Otara Kata yoro élaboré kabakodo Tombouctou sa ayere ko chenje malo be ka sene chenje chamangela yi Tombouctou sa ayere ko malo la wallahi mo sembe jamfala ka nyasa malaka ni konya amira biama ma tivi jamfala ka nyasa malaka ni konya ami mais les jeunes mali jeunesse bega lege ka bili betise ke atime me berse ki jiro ko atime ko sebe il s'en fitini mina ikesirala wallahi ode binya bo jamana na abana ode binya bo jamana na sino adokera merci bien anga folin tawni biye aywa anga terrorisme ko anga insécurité ko aspect économique mumbala ani malien were te chaman do ka faso la ko e maya Kidal les ressources par exemple ni Kidal sous solta bon quand je dis Kidal la région de Kidal ni a sous solta ma fo munungoni ntara eni na anga ingénieur wi nulu be se ka dodo ala nyete bita mali université ou la mali cadre mo segi comme fait nye don a euro géologie du kokolo la
anga faculté be fara ɲɔgɔn kan i tɛ maa sɔrɔ a kɔnɔ fo ni mun yɛrɛ bɔra document kan n'o y'a essayer k'i intéresser à la chercher à voir et à comprendre parce que a tɛ kalan an ka école la a tɛ ɲɛfɔ an ye k'a fɔ ko ni ressources modèles b'aw bolo an t'o dɔn donc rien bon a ma nɔgɔn dɛ 20 21 00 11 un monde sans terrorisme radio Clédou ayiwa an ka wuli k'an jɔ dɛ ne tɛ ni ala y'i sɔn nazara fana b'a bilen k'a da i tɛgɛ dɛ a ko ka ca dɛ allo Togola haba denbaya wa basi foyi ayiwa bisimila haba mais min ye ne dabali ban naamu serval bɛ na yan don min mun de y'u bila misi faga la Kati ye fo ka taa se misi 14 ma ayiwa ni fo ni dɔ fɔ an ɲɛfɔ an ɲɔgɔn voilà an k'o kɔrɔ ɲɛɲini k'o dɔn yani serval ka bɔ serval joli ye misi faga joli ye misi faga les militaires français a don ne yɛrɛ bɛ ka bɔ Sénégal ne bɛ se ni n ka camion bɛ ka se ɲɛ b'a la u bɛ ka misi faga gauche fɛ u bɛ k'a faga droite fɛ d'accord ne Berté ma se k'o faamuya quoi o tɛ faamu donc il est temps minnu ko ko u tɛ ɲa France kɔ u ka double nationalité to yen u ka France nationalité ta u ka taa quoi an b'o de fɛ u k'an ka jamana in to lafiya la n'i y'a mɛn u b'a fɔ ko Mura ko génocide kɛra yen wallahi u tɛ ka miiri Ogosago la u tɛ ka miiri Aguelok la u tɛ ka miiri Djema la carnage min kɛra Djema ka taa poste la ne yɛrɛ ko Amidu Togola kunasini ne bɔtɔ Kayi n ma marifakisɛ nɔ yir'u la kogo la ni min filɛ ɲɔgɔn fɛ n ye marifakisɛ nɔ yir'a la hali n'a kisɛ nɔ bɛ kogo la Djema poste ta non n yɛrɛ taara la voilà n yɛrɛ tɛmɛna yen donc il est temps c'est-à-dire an ka kɛ jamana in fɛ quoi franchement Djema ta ye fɛngɛ nɔgɔ ye par exemple n t'a dɔn sisan n'a bɔra yen nin dɔgɔkun kɔnɔ mais dɔgɔkun tɛmɛnen a tun bɛ yen yɔrɔ jumɛn ta Baɲankara ni Sɔngo cɛ bon non ne famana Moti mara ma u ye mobili mun jeni ni adamaden dɔgɔdenw b'a kɔnɔ ka mɔgɔw jeni k'a ba ka tɔ to kolo a camion tigi yɛrɛ contacté bɛ n'a cɛ yɛrɛ camion joli de a ka wari ma rembourser fɔlɔ assurance fɛ pour que a ka camion wɛrɛ san ka baara kɛ n'a ye Allahu akbar camion dɔ bɛ ne yɛrɛ bolo a y'a tɛrɛmɛ ka bila hali sini a ka wari ma sara fɔlɔ a tɛ tɛmɛ nin kan wallahi ko CEDEAO kelen bɛ ka dossier bloqué parce que assurance CEDEAO de b'a la o de tun bɛ camion in na alors que an ka baara kɔnɔna la an ka camion bɛ don Mali frontière la an bɛ 25 000 francs de sara carnet trié pour que ka CEDEAO ka carnet ta trié hali sini an suspend don mais an bɛ k'a sara hali sini ni dédouanement min n'i bɛ camion dédouané Mali kɔnɔ bi Mali frontière fan o fan i bɛ 5000 de sara ka carnet trié ayiwa Berté taara sa ɲɛ tɛ o 5000 bɛ ka sara joni o bɛ ka taa min n'a kan ka sara CEDEAO de CEDEAO tɛ se k'a bolo don an ka wari kɔrɔ bi donc wari bɛ ka taa min ayiwa Berté kan ka dɔɔni ɲɛfɔ an ɲɛna o ɲɛna mais j'espère que kɔfɛ a n'a ɲɛfɔ an ɲɛna 20 21 00 11 un monde sans terrorisme radio Clédou an ka ko ninnu an ka ɲɛɲini an ka faamu dɔ kɛra ten allo ka nɛgɛjuru janfa a ma nɔgɔ foli ani tanuni maliyɛnw ta don dɛ a ma nɔgɔ allo bisimila Togola ahaba denbaya ala ka tiɲɛ dɛmɛ ami yarabi ama Togola ala k'i dɛmɛ ami yarabi ala k'an kisi janfa dugu tɔɔrɔ ma ami yarabi ama Togola ne fɛ ɲininka e ye fɛn jumɛn ne ye bamanan ye e ye bamanan ne ye seguka ye sabula n b'a fɔ fana n ye baninko ka ye an ka mɔɔw bɔra Segu ka taa sigi Baninko ka dugu sigi yen n'o tɔgɔ ko Ɲanjila an y'o dugutigilakaw ye nka ne yɛrɛ Togola nana bange Segu ka mɔ Segu ne ko ne mɔkɛw de taara Baninko nka ne seginna ka na so o de la n ko n ye seguka ye ala k'i dɛmɛ ami yarabi ama ne ye dɔgɔnɔ de mais ne bɛ Bamakɔ pour le moment ne bɔ Bankasi mara la Bankasi mara yarabi jamana hɛrɛ ala k'a d'an ma ami yarabi ama tiɲɛna sɔrɔ ne mɛna k'i lamɛn ni dugukɔnɔ ne bila i sɔrɔ tiɲɛna ne kumakan mɛn yɔrɔ yɔrɔ n t'a dɔn n bɛ yɔrɔ yɔrɔ walahi ala ka kan to ala ka tiɲɛ dɛmɛ ami yarabi ama ala k'i tɛgɛ kɔrɔta ami yarabi ama ami tiɲɛ in kelen de don baden fɛn tɛ se ka fara ka fɛn tɛ se ka bɔ a la ale tɔgɔ ko Ngala ayiwa o tiɲɛ an k'o de taama baara ka ko o kan faso ka jɔ o kan n'o kɛra a ka ca Ala fɛ Mali a bɛ k'an sago ye allo bisimila aleykum salaam aba ayiwa téléphone kɔni a bɛ haut-parleur de la wa a bɛ cogo di
awo iba bo para la me nyola me kanya telephone fe ka sori magala radio fana na alhamdulillah asala ga tiende me ami rabiama la yin ba ami mali jugu ba dola kenen daw ala ka petachi rabiama ami anga foli jarani wala tiam falsa ne ko tengo onze uko wanga dugo be jabira dugo nga be ali biya tobe anjigi buka ali bi merci bien nga foli ani tanoni biye anjigi buka dugo ingana jo srala dugo ingana da kelema kana da flama ni jamana ma yere soro dugo ingana jo de muru taruta ke uyira belebelo fana taruta ke de kane baba yere fuya o ye salifu tugula ye nyamakoro anga foli be aye wulila ujo faso ye mena kulela mena welelila nga wa alhamdulillah sabula weleli jabira wulila uyujo uko ateke tugun uko mali bora tumi atesegite tugun soma de na ba dozo de na ba betara nyozoro kungo kono mungerai ubitoyi nga no de biye gamba fuya ana baraka nyo bela jelele katugula 2021 un monde sans terrorisme radio clé 12 amaro be bela de façon amaro ba de bela allo ça va alhamdulillah moi ça va participer émission là quoi obe janye bismillah obe janye be radio datugu allo ika radio datugu ene ko bila radio datugu awa ibi pas téléphone de là radio datugu na ya datugu mais ngi ka radio datugu am ñoo la met téléphone de là mais attends sur direct là ebi direct de ka be club là mais et ka puma ka klaki puma ka radio la radio datugu ki puma fo OK d'accord donc on a datugu quoi Traoré iba ku ka baraka de no mais kundi ki jara idamele iberse angote isa no go bon ibaro jamana yi ngamo ni kunna o fana ye awa nyata do e quoi ko sabe gela me mali kono ni gela adona mena chaman kerala alhamdulillah chaman kerala ko sabe mais barato e sen fly bismillah mo jugo ni jugo don aka don fana ke e adon ka jugo yi so wati yere ngamo Francis kasabe sen anka yo tangolo ama yo tangolo ni yo jume ngamo folo we kankui bismillah to suku bela Francis tina antene to suku bela angana nyino yoroko nugo ka uko bara uko telia muto ka fana transition mo non ku telia parce que o makadi bi asimu amakadi bi abse ka ke fana wa ala ba nu ka e fana nako ka poko ambe to kan bla bibe ka flakanta ka bamananganta ka marakanta amuna nga kandota o fole flana o war ko yi ngamo donc o hakina de tumene c'est pour ka participer à wa débat ina quoi ka wari an yara ka sega nga wari créer voilà an ga wari créer rapidement ka bo c'est faina quoi parce que faire flado ne ka do huntemene émission dasirama mogo tisere comme yira photo ni jugu ira do ku yale do ko itse ka ko ke akla ka dasara la bleu itse ka to dogo la bleu bon on be fait ka nyere bo France bolo on te se ka nyere bo France bolo bi tant que on be CEDEAO be to ya mona bi tant que on bo kono on te se ka nyere bo France bolo tant que on ga wari c'est même France de là on ga économie be France de bolo kono on be jekulu kono jekulu mi ni France kema ko ta otaji la bon a flatita anga wari créer anga bo CEDEAO kono anga bo CEDEAO no anna fa foi sama foi wallahi uye CEDEAO créer ko mo ga se ka taga sege ke dugu ni nyonje ni ye karita sa kibita abija kwale kibita ya kabe amaru ko tede ibe war sara damne kabe aywa non kabe senu ibe war sara damne fo foi zéro que tu la carte CEDEAO quoi la ça ne sert à rien ça n'a rien changé sur le terrain wallahi mo ko wor musa wol sara koro sigatala donc CEDEAO na fa kele gme sera oma foi ana foi de sama terrorisme wuli la kana nga dugu attaquer bi anyebe ikrani nal nu terute u ko ni fe mawdo
bɛɛ bɛ ka minɛn ni fɛnw ci u ma bi o ma kɛ o kɛra CEDEAO jamana jumɛn wulila k'a fɔ jɔ an ka avion kelen di Mali ma bi wala an ka avion fila di Mali ma bi avion tɛ Mali bolo Mali bɛ nin gɛlɛya kɔnɔ an ka nin kɛ tan bi jɔ a CEDEAO jamana kelen jumɛn y'a kɛ CEDEAO jamana si ma kɛ Mali duguw cira ka Mali fankelen minɛ k'u to yan an teri jumɛn ni teriya ko don ko jɛkulu ko don k'an ka ɲɔgɔn dɛmɛ n ko n'a ɲɔgɔnw de don kosɛbɛ aw jumɛn sera k'a fɔ u jɔ ka jɔyɔrɔ jumɛn y'an ye a tɛ wa u t'a kɛ yɛrɛ fana bon an bɛ to jɛkulu kɔnɔ mun na mun ɲɛma maloya wale mun kuma kama an bɛ to a kɔnɔ ni mun ye ni kɔni ne yɛrɛ kɔni ni kidu sɔrɔ bi a diyara n ye parce que kidu sɔrɔ a ma nɔgɔn quoi kosɛbɛ a ma nɔgɔn voilà n b'a suit hali an nana ka émission tuma la n b'a suit merci n b'a fɔ ko nin yɔrɔnin fila in n bɛ nin fɔ jama ka tiɲɛ don an bɛ tɛgɛrɛ fɔ transition jɔyɔrɔ bɛ yen an yɛrɛ fana jɔyɔrɔ bɛ yen an b'a kan kosɛbɛ malidenw n'i y'a ye k'a fɔ CEDEAO ye sanction ta Mali kama don min na a don jama min bɔra i y'a faamu o don France tigɛra a yɛrɛ la parce que n'a sɔrɔ ni terroriste ko bɛ yen mɔgɔ bɔra fan bɛɛ fɛ est ce que n'a fɔ ko élection tun bɛ est ce que bɛɛ tun tɛ bɔ k'a tugun ta bɛɛ tun bɛ bɔ k'a tugun ta ni jama ko de kɔni don o ye jama ye c'était clair voilà u y'a dɔn sisan ko ja ko donc Assimi bɛ se ka élection in kɛ élection kɛli ko de wa an ye élection kɛ ko joli kɛ élection kɛ ko juguya de mana ni coup d'état yɛrɛ ye wa ala coup d'état bɛ kɛ hali France sini n'a ma kɛ ka ɲa hali sini coup d'état bɛ kɛ voilà élection c'est pas un problème d'élection donc o ko jɔ an ka dɔn donc baara ɲana baara taabolo ka ɲi nin yɔrɔnin fila in an bɛ nin de ka ayiwa an ka tila bamananw ka kuma don n'i bɛ n gala foli ci don i b'a dɔn sisi fɛ u tulo b'i la n'o fana fɔra u ka ko filɛ hakilitagabɔ ka k'a ko kan voilà transition ka gɛlɛya cogo bɛɛ la wa a manja b'u kan a dawula b'u la ka an ka kan ta ka bɔ CFA la an b'u kɔ bi an b'u kɔ sini élection ko kuma tɛ yen ne tɔgɔ Bubakari Kanute ne yɛrɛ comme yɛrɛ fɔ man ɲi an ka kuma dɔ an k'olu to yen i Kanute an ka foli tanu bi ye merci bien i ni ce ka wele la 20 21 00 un monde sans terrorisme an ka ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye a ka walawala a ka faamu jɛkulu kɔni kun kɔni ye ni gɛlɛya ye dɔ sɔrɔ a ka ɲɔgɔn dɛmɛ dɛ nka e ka dugu bɛ ci e ka dugu fankelen bɛ minɛ e la jɛkulu bɛ sigi bɛɛ e mago bɛ minɛn mun na o caman bɛ dɔw bolo maa si t'u la mun sera k'o e dɛmɛ maa si t'u la mun sera ka wuli k'a jɔ o jɛ o mun jɛkulu ye nka ni e de ko sa k'e bɛ i sama ka bɔ ayiwa i tɔɲɔ b'a dɔ bolo o jɛkulu bɛ wuli ko ayi k'e tɛ bɔ o tɔɲɔ b'a bolo ale bɛ pression k'e kan o tɔɲɔ b'a o fɛn mɔgɔ tɔw bɛ k'o dɛmɛ pour que ka pression kɛ Mali kan n'i y'a ye Allemagne bɛ n'i kan dɔ ko Mali ka collaboration tigɛ ani Russie cɛ Allemagne bɛ n'o fɔ ka mun na Faransi ka intérêt ko tɛ wa a tɛ ka Faransi de ka kɛlɛ kɛ wa aw ye anw farafin ɲɔgɔn jugu dɔw ye au lieu que aw ka fara Mali dɛmɛ non Allemagne k'o fɔ an m'an yɛrɛ tigɛ ka bɔ Russie bolo pourquoi n'anw ka matériel tiɲɛna sisan olu bɛna minɛ d'anw ma olu jumɛn bɛ de avion kelen ta don kelen ka na ko jɔ k'an bɛna di Mali ma ko Mali bɛ nin kɔnɔ et Allemagne et la France toute l'Union européenne qui a offert un seul hélico au Mali pour se défendre contre le terrorisme qui voilà mais aujourd'hui vous pouvez je sais pas envoyer n'importe quoi des centaines de millions de dollars de matériel tant on a livré ça à l'Ukraine on a fait ça à l'Ukraine voilà et vous voulez encore que c'est le même peuple malien reste encore dans vos jurons encore comme ça un malien ni mama kan vanga kan yɛrɛ fɛ 20 21 00 11 an ka ma laban ta waati ko dala ale sera allo e bisimila tolo ahaba denbaya kolpasi mbala tanu alhamdulillah ma ahaba e bisimila an tulo b'i la tolo an ka dugu bɛ ci waati min na o naamu o waati durakɛlɛmu tɛ yan ɲininkali gɛlɛn mais n'a fɔra jaba sugu bɛ dara ma an ka sɔrɔsiw kɛra ko bɛɛ ye yan sisan anw ni yɛlɛmani bɛ jugu kan o yɛlɛmani min kɛra jugu kan ni maraba jugu a ye san 9 kɛ yan an ka dugu bɛ ka ci an ma bɔ ni foyi ye nin kalo damadɔ kɔnɔ an bɛ an yɛrɛ sɔrɔ a bɛ ka fɔ ko an bɛ ka civiliw faga o bɛ faamu cogo di bon ne bolo Mali bɛɛ bɛ tila k'i yɛrɛ yira Mali ko in na kosɛbɛ o ye fɔlɔ ye filanan fana minɛ k'i hakili jigin a la anw ka fagalibaw kɛra yan Agɛlɛkow kɛra yan Agɛlɛkow kɔfɛ mun ye Fatu Ben Soudan ye a nana IBK tile la Mali la yan mais Fatu Ben Soudan yan'a ka kuma Agɛlɛkow kan k'a fɔ ko ka enquête ni fɛnw dayɛlɛ o ko kan a ka kuma taara a don ka IBK su de ko kana aya ninnu to yen o ka aya ninnu ɲangi n'o ye coup d'état kɛlaw ye mais crime min kɛra a da ma sɔn ayi enquête ko pan ma fɔ ye
Voilà. À deux émissions qu'on a visité cette semaine, je l'ai dit et je répète, j'ai dit qu'elle fait honte à tout le continent africain. Elle fait honte à tout le continent africain. Fali modèle Bekare à Machima. Maliden Djoum vous n'avez qu'à Oulissa, armée à Keta. Awa Oulissa à Fo parce que Uluka Somogo Mafta ou Famasa ou Bamasa. Parce que l'Ouk Demasa, il y a des gens ou des flats de l'armée qu'on lui a flabé perdu. Dodo dit Bekarla. Bon, Nitalijo ou Lutigumako ou armée à Keta. Et puis la population locale, Ambou Foku Barkada. Parce que vous boire qu'à témoigner qu'à y a qu'à fort ou Lucas Dougou qu'on a population ma kelema fara. Armée Mao ma fara ou qu'à Dougou là où y a qu'à fort à Beba là à Benova là prévoubé. Otabe, Minanou ou Bolo. Lansroketi ni arme lourdou. Armée que là qu'à Boka ira, bien bella bec à yé. On n'y Minan de Minanou là. Otigo est terroriste wa. Otigo est civil ou terroriste. Lansroketi ni trop de 12 ni cric beba au boulot. Amena kaya bella. O est civil de wa o est terroriste. Donc comment c'est très clair, mon be français ka bara la Mali kono uli de be manana kango. Ayu tué. Alors ko bese. Awa ha se ku dugo be jabi ayu tué. E ma transition ngono sa chaara de. Fama sa chaara de. Medan yoroma ala ka clé here ne bagare bo kuma la. Ini cheka wele la wa brama amedan yoroma. Mauma agete 2 millions francs bina. Allahu akbar. Denu ya lettre se ka ci. Brama amenao akobe amagne fo. Aho. Munu nya lettre se ka ci. Munu ngaru juwor dum bay kana. Oh. Keleng le binite wa. Abenao. Anu tiako kluma jola. Ne bagari bacha kula tugula ne bubo kumala ya laka clear dam belete lema ne ala ya lam sawra iraw ni na nyon zoro keneka kibara kula ma ke ka jeko danyon gluka alaka maliba alaka suma awni ci alaka sungalo alaka time ko madam belete lema broma tawre yap menega kara fulla clé du media ne bagari bacha kula tugula micro barani Jamana kono nyembo atachi yefonye kono zalla kuno ka fonye sade Bakari chomo nyemo nyingane kidali kuno ka fonye sade